Dangoroba kɛnɛ ye kɛnɛ ye min bɛ an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ko fɔ. N'aw bɛ fɛ ka bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ studio kɔnɔ. Filɛbagaw foli ni tanu i bi ka taa di aw kelen-kelen n'a bɛɛ lajɛlen ma ka bi yan fo aw sigiyɔrɔ la. Ka da jira la k'a fɔ aw bɛ ka Mali kunnafoni point net TV de lajɛ ni wagati na. An bɛ kɛnɛ min kɔnɔ o de ye Dankɔrɔba kɛnɛ. Dankɔrɔba kɛnɛ an y'o de fɔ aw ɲɛna mɔgɔ de bɛ yen nɔ ni bolodenkɔni ta n'a min nɛgɛ n'i kɛra dusukolotigi ye i ye dɔ kɛla i ye Dankɔrɔba dɔ ye. O hukumu kɔnɔ bi an welela ka an senna taama ka taa fo Wasolo. An taara Wasolo an taara an ka maa dɔ nɔfɛ yen nɔ maa min don a b'a jeni yɔrɔ fin kosɛbɛ seko ni dɔnko tigi taabolo la. A bangera Bakari Sangare fɛ a ba tɔgɔ ye Maladɔ Jakite a yɛrɛ tɔgɔ ye ko Penda Sangare ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni Mama Sangare ye. Mama Sangare a bangera Wasolo fɛn min ye ko Bamadala o ye Wasolo dugu dɔ ye yen ka de ye mama ye. Mama Ala ye a nɔgɔya ye a ye furu kɛ wa denw barikalen caman b'a bolo an b'a fɔ tabarikala. Mama donna dɔnkilida la ka na se ni wagati ma a bɛ san 30 bɔ mɛ ne da ye mɛ tigi da ye. Mama salam alaikum. Wa alaikum salam. O bɔlen kɔfɛ kanubagaw ani a ka gɔnifɔla min bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ wele ko Mami Kulubali. Mami Kulubali ni ye a ta k'a lajɛ a ka gɔnifɔ ni sisan ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ dɔɔnin bɔ barika da kan a y'a ka kalandenya bɛɛ lajɛlen kɛ Kasimu bolo gɔnifɔ Kasimu. O bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ Mami a ka se ka gɔni ta a yɛrɛ ye ka fɔli kɛ maaw bolo o fana daminɛna 2004 la. Ayiwa Mami ale ye sanka ye san dugu jumɛn Yoroso o kuma bi ta a tɛna kɛ basi ye k'a n'an bɛ dɛsɛ an bɛ taa muso kunda fɔlɔ parce que Ala yɛrɛ ko min ka di musow ye o de ka di Ala ye nka an bɛ foli bila Mami la. Mami salam alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tabarikala n'i ye Kulubalilakaw kɔni fo dɔrɔn a b'a fo de k'a lase n ko diɲɛ maa sɛbɛw o de ye Kulubalilakaw ye ko bɛ yen dɛ. Mama an ye i wele ka na baro kɔnɔ. Mama an bɛ fɛ ka dɔn dɔnkilida in sababu jumɛn y'a d'i ma? D'accord Fatimu Diko n bɛ lamɛn jama bɛɛ lajɛlen fo. U y'a laminɛ. Ka bɛɛ lajɛlen fo i sigiyɔrɔ la. K'an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo. Kosɛbɛ. Ka aw yɛrɛw fo. O diyara n ye kosɛbɛ. Aw ka baara la. O diyara n ye. Dɔnkilida bɔ ne y'a kanu. Sabula n fa yɛrɛ kun ye kamalenkɔnifɔla de. Tabarikala. Ayiwa ma mɔgɔ bɛ fɛn dɔ sɔrɔ u ka so i tɛ k'a kɛbaga ye i bɛ se ka taa fɔli sɔrɔ yen Ala tɛ kɛ fɔlikɛla ye i bɛ dɔnkili sɔrɔ yen i tɛ kɛ dɔnkilidala ye mais fa tun bɛ kamalenkɔni fɔ mun ye e yɛrɛ kɛ dɔnkilidala ye? Bon n fa tun bɛ kamalenkɔni fɔ mais dɔnkilida a kanu donna n yɛrɛ la. A kanu donna i yɛrɛ la. Voilà depuis fitinin n bɛ kamalenkɔni dɔnkili da n fakɛ kɔ mais ale nana fɔli bila min kɛ donc n yɛrɛ branchera n kɔni bɛ fɔli min kɛ sa o ye Wasolo fɔli Jeme direct mais sisan donc n b'a fɛ togo togo la komi waati bɛɛ n'a yɔrɔ ko don an b'a fɛ ka yɛlɛma don a la ka yɛlɛma don a la dɔɔni a tɛ bila yɛlɛma de bɛ don a la ka dɔɔni fara a kan a bɛ i n'a fɔ ka kɔgɔ ni najini fara a kan. Voilà tabarikala. Ayiwa Mama baara in kɔnɔ i ko k'i y'a daminɛ ani sisan cɛ fɛn fɛn ye san 30 ye a b'a bɔ Ala ma album bɔ nɔgɔya Mama ye nka tagalen ɲɛfɛ a bɛ Mama kɔnɔ ka kasiti bɔ? N'Ala sɔnna ma n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ a bɛ n kɔnɔ. Mama ne bɛ fɛ k'a dɔn sisan ko Mama Sangare de bɛ ne bolo y'a dɔn aw fana bɛ fɛ k'a dɔn dɛ ko Mama yɛrɛ de sigilen bɛ yan fɛn min kɔni ye Mami ye bɛɛ ɲɛ b'o la o bɛ k'a jira k'a fɔ k'ale yɛrɛ de bɛ kɛnɛ kɔnɔ sisan an bɛ fɛ k'a dɔn ko Mama Sangare yɛrɛ de nana kɛnɛ kɔnɔ Mama kan an hakili jigin kɔrɔlen dɔ la parce que n'i y'a ta k'a lajɛ i ko i ni fa ye baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o b'a jira k'a fɔ dɔnkili kɔrɔmaw de b'i bolo an bɛ fɛ i ka dɔnkili dumanba kelen da ye fo mura ka ne ka caméraman minɛ n'o ta tɛ ɲa. D'accord n y'a mɛn Fatimu Diko o tɛ baasi ye. K'an y'an ka sira tiɲɛ an ka bila malidenw ɲɛ mun y'an ka Mali diya ni faso baara tɛ. Ale k'an y'an ka sira tiɲɛ ne b'o bila malidenw ɲɛ mun y'an ka Mali diya ni faso baara tɛ. Ne bɛ n ka sira tiɲɛ ka terimaw jama sira tiɲɛ ne bɛ n ka sira tiɲɛ ka furuɲɔgɔnw jama sira tiɲɛ ne bɛ n ka sira tiɲɛ ka cɛ ni muso jama sira tiɲɛ n'an k'an ka sira tiɲɛ sinamaw jama sira tiɲɛ ne b'o bila malidenw ɲɛ mun y'an ka Mali diya ni faso baara tɛ.
nga sira siɲɛ ka furu ɲɔgɔn jama sira siɲɛ ne bɛ nga sira siɲɛ ka kanu ɲɔgɔn jama sira siɲɛ ne bɛ nga sira siɲɛ ka terimaw jama sira siɲɛ ne bɛ nga sira siɲɛ ka aritisiw jama sira siɲɛ ne bɛ nga sira siɲɛ ka baarakɛlaw jama sira siɲɛ ne bɔ bila malidenw ɲɛ mun y'an ka Mali diya ni faso baara tɛ. Ne bɛ nga sira siɲɛ ne bɔ bila malidenw ɲɛ mun y'an ka Mali diya ni faso baara tɛ. Jula kodo Fatimu Diko ne nana baro sigi domete baro ye domete kuma ye kuma la ni ngana fana tɛ kelen ne kɛra dɔnkili dalale wasolo makɛ kumakɛla ye fana Fatimu Diko nani ka weleli lamɛn Mali so la wasolo ne bɛ nga sira siɲɛ ne bɔ bila malidenw ɲɛ mun y'an ka Mali diya ni faso baara tɛ. Ne bɛ nga sira siɲɛ ka baara ɲɔgɔn jama sira siɲɛ ne bɛ nga sira siɲɛ ka terimaw jama sira siɲɛ ne bɛ nga sira siɲɛ ka baara ɲɔgɔn jama sira siɲɛ ne bɔ bila malidenw ɲɛ mun y'an ka Mali diya ni faso baara tɛ. Ayiwa malidenw yadɔ aw yɛrɛ bɛɛ bɔra ka nin mɛn ko mun ye Mali diya ni faso baara tɛ o b'a jira k'a fɔ bolodenkɔni kelen tɛ bɛlɛ ta kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bin fɔ mama nin diyara an ye kosɛbɛ. Ayiwa mama baara in kɔnɔ e ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ wa? Bon tiɲɛ na n ka baara daminɛ na n ye gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ. I n'a fɔ parce que la dɔnkilida yɛrɛ a nana se yɔrɔ dɔ la a kun man di ne fa ye bilen a ko tiɲɛ na k'ale yɛrɛ ye dɔ kɛ fɔli kɔnɔ donc a bɛ fɔli gɛlɛya dɔn k'ale denkɛ kɛ artiste ye k'a man d'a ni ye quoi mais ne yɛrɛ de y'a kanu donc ala y'a kɛ dɔnkilidala dɔ bɛ Senu ko Ami Bagayogo dɔ ye n ko f'a ɲɛna ko dɔnkilidala denmisɛn dɔ bɛ yen mais a ka dɔnkilida b'a fɛ ka goya a fakɛ ye donc a taara a nɔfɛ an ka so ka taa n fakɛ deli pour que an ka se ka jɛ ka baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ donc ala kɔni y'a kɛ u ka deli sera la donc an ye baara daminɛ fo sisan. O don ne bi cɛ sa a kɔni bɛ ka continuer dɔrɔn n'ala sɔnna a ma. tabarikala mama baara in kɔnɔ i ye nɔgɔya dɔw sɔrɔ bari nin fɛn fila de taama ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye nɔgɔya dɔw sɔrɔ la baara in kɔnɔ wa i ka baara daminɛ ni bi cɛ est-ce que i ye nɔgɔya dɔw sɔrɔ? Bon sisan kɔni n ka baara daminɛ ni bi cɛ sisan n bɛ ka nɔgɔya sɔrɔ a kɔnɔ parce que diɲɛ don o don adamadenw bɛ évoluer ka taa fɛ bon fɔlɔfɔlɔ la n ye gɛlɛya minnu sɔrɔ mais sisan kɔni ala bɛ ka nɔgɔya don kow la y'a ye bon donc a mana kɛ cogo cogo ni min y'i kanu hali ni ma fɛn sɔrɔ dɔnkili kɔnɔ ni min y'i kanu hali tɛ se o bɛ se k'i ladiya donc o kɔni an b'o hɛrɛ kɔnɔ dɔɔni. O ye belebele ye tabarikala ala k'o kɛ ɲɛtaga ko ye mama an bɛ baara hukumu kɔnɔ hali sisan nɔ i ka dɔnkilida taabolo kɔnɔ est-ce que denmisɛnnin bɛ e yɛrɛ bolo an bɛ don min na i ko bi sini ma sinikɛnɛ ni mama tɛ yen ko min bɛ se ka malidenw ɲɛnafin bɔ ni mama ye? Bon denmisɛnninw bɛ n bolo n yɛrɛ ni dɔ ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais hali sisan a bɛ baara kɛ a yɛrɛ ye ko Jɛnɛbu Bagayogo. Jɛnɛbu Bagayogo awɔ tabarikala ala ka si jan ni kɛnɛya d'a ma. Amina yarabi. Mama ka tagama in kɔnɔ dɔnkilida kɔnɔ i taamana? Bon n ma taama ka bɔ Mali kɔ kan ka s'o ma mais hali ye min sababu y'an ɲɛ yira ɲɔgɔn na n'o ye Alima Jakite ye o ye ne yɛrɛ kɔrɔmuso den de ye tabarikala bon n'o fana bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais n taamara Mali kɔni kɔnɔ yɔrɔ caman na mais ka bɔ kɔ kan ka taa yɔrɔ janw na tiɲɛ na m'o kɛ fɔlɔ nazaraw fɛ yen o ma kɛ fɔlɔ voilà o ma kɛ fɔlɔ tabarikala ala k'o koɲɛ nɔgɔya. Amina yarabi. Sisan an bɛna Mambi fan fɛ Mambi nkɔnifɔ yɛrɛ e ka kalan kɔnɔ ka na se bi ma i ye gɛlɛya caman sɔrɔ wa i ma gɛlɛya sɔrɔ de? Bon n ye gɛlɛya sɔrɔ yɛrɛ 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 de nkɔnifɔni na parce que nkɔnifɔni tun man di mansaw ye tiɲɛ yɛrɛ la mais n nana nɔgɔya daminɛ sisan a tilala ka diya u ye n ye du sɔrɔ n yɛrɛ ye ka muso furu a la ka fɛn bɛɛ sɔrɔ a la voilà. Mais Mambi tagamana? Bon n tagamana farafinna kɔnɔ dɔɔni tɛ ma taa tɔw la voilà. An bɛ dugawu kɛ ala ka sababuya nɔgɔya. Mambi baara in kɔnɔ mun de ka di e ye? Baara in yɛrɛ de ka di ne ye
kan ko nu fuka to so la fo mo ko kanu ka do la ne no fe o de kadi tabarikala amen ko ina ni ma no wonde mama ambe anga dongle flananta mbado fene bina jani korole cameraman musoma fo so ko mine chema o mati so ya muramo mine ya anga tafe aywa anto bo jamana bismillah eye ni ye juru ni kae senungalo mama la juru de wulila ne senuka ufasa ye koy abe kuku eye ni ye juru ni kae senungalo mama la juru de wulila ni ye juru ni kae makulubali ima juru de kamembolosa ni ye juru ni kae madamu jara ima juru de kamembolola jigi yantami mana wili kambeta kilinigile yoro nyini makulubali ka kilinigile segere kilinigi kene ya yoro nyini obenata uti to duma unfoma iyalo joli manduma be torale wasolo joli manduma sitidia du kono to tigi be torale ma joli manduma be torale kariche kono to tigi be torale ma joli manduma sitidia sigida kono to tigi be torale joli manduma sitidia mami woloba joli manduma be torale watowa tigi ni toroya miran woloba joli manduma sitidia la ko towa tigi be torale lasi woloba joli manduma sitidia ma ko towa tigi ni toroya ko si woloba joli manduma sitidia la eye ni ye juru ni kae senungalo mama la juru de wulila jula kodo ma nebeni dogotoro le sibiri babu mami ngara dogotoro ye namake mogotoro ya bada bada kilini kala ya tigi kodo ma bogari jaraka sheri kodo nebulula nena na sumo sigi beni nyesiga male kera ne seme iri do e sibiri babu ka uka dani sanji kodo beni nyesigi ka jaraba kulubali wolo la lagare de la seno sumba tarawere wolo la lagare nan bolola seno segu kulubali baden kodo ima eye ni ye juru ni kae senungalo mama la juru de wulila eye ni ye juru ni kae mamile ima juru de kamembula seno ni ye juru ni kae fatimu digo ima juru de kamembula ni ye juru ni kae telemali ima juru de kamembula ni ye juru ni kae mali kunafoni ima juru de kamembula ni ye juru ni kae lame jama ima juru de kamembula ni ye juru ni kae puribo sitogo ima juru de kame wasolo ni ye juru ni kae jeneba fane ima juru de kame fane ni ye juru ni kae erebega dambele ima juru de kame sa ni ye juru ni kae aisha sanogo ima juru de kame mbululawo ni ye juru ni kae nilame jama ima juru de kame mbulula ni ye juru ni kae wasolo filalo ima juru de kame wasolo nkori mbado ni donkiri ni taranya wo nyama abese ngana fura no fe kasara ama bobo to fo yere oye hera ye boy ko mine bora fla fambe fe ni fay fly mbay fly ne re chey fly donc fange flow barga dare o tara de ebe bobo no de fo fura ara de bobo da bobo be fura o dran ku bla dogono musay be ka kale tigane la aywa mama ko mugudunte barafosa klonte sebesa
hali sisan an bɛ taa ni an ka jamukan ye a bɛ ɲini kana se a kuncɛyɔrɔ ma mama ne bɛ fɛ k'a dɔn e yɛrɛ ka hakilina la kunun ko dɔnkilida tagabolo ani bi dɔnkilida tagabolo kelen don bon kunun dɔnkilida taabolo ani bi ta kelen tɛ tabarikala cogo di bon yɛlɛma caman donna la an yɛrɛ bɛ fɔli daminɛ waati min na i bɛ taa fɔli kɛ dɔw ye n'i tilala yɛrɛ u b'a fɔ i ma k'i ni ce ni baraji de mais sisan o tɛ yen dɛ ala k'an to ɲɔgɔn ye voilà mais sisan an filɛ yɔrɔ min na o tɛ yen donc o b'a yira ko yɛlɛma bɛ ka don ko la wa adamaden diɲɛ don o don dɔɔni dɔɔni i bɛ nafa sɔrɔ quoi tabarikala mama mun ne man di e artisiya yɛrɛ la bon min kɔni ka di ne artisiya yɛrɛ la artisi fan o fan i kɛra fɔlikɛla i kɛra dɔnkilidala ye o a kɛ bɛn dɔrɔn n'aw bɛnna dɔrɔn ko bɛɛ bɛ dilan tabarikala o b'a yira k'a fɔ ko bɛnbaliya de man di e ye tiɲɛna o man di mama ni ne ko n ko dumuni jumɛn de ka di e ye sisan nin yɔrɔnin dɛ dumuni ko in ko n'i y'a fɔ kɛ a bɛ se dumuni dɔw yɛrɛ ma fo caméraman yɛrɛ sigilen b'a kɛ bon i komi an ye wasolon kan est-ce que dumuni ko ka bon an fan fɛ tɛ est-ce que an t'an ta kɛ gbɛnsɛn ne y'a dɔn ko gɛnsɛn nin fɔra o i bara wasolo ka fɛn fɛn ɲininka a kuru bɛɛ kan ye ko gɛnsɛn ala ayiwa mama jamukan bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma an bɛ taa mami fan fɛ mami folikan min b'i bolo i b'o lase jama ma bon n bɛ jama fo mɔgɔ mɔgɔ nana lajɛ m'u bɛɛ fo a n'a lamɛnbaga m'u bɛɛ fo quoi n bɛ foli se mama yɛrɛ ma ala ka baara in taa ɲɛ ala ka tɛmɛ nin bɛɛ kan voilà kulubali masa ni moriba masa jadiri mɔden soronkolo mɔden barama kolo mɔden sadiri kulubalilaka ninnu yɛrɛ de filɛ n'u bɛ mali de kɛnɛya a y'a sigi président a y'a di kulubalilakaw ma an bɛ mɔnikisɛ bilen de sama ka bɔ aw la a banna o y'a seginnen de so mais anw ta tigɛ maa fa don so ko ye dɛ o tɛ sɔrɔ anw ta la mama sisan an bɛna jamukan kuncɛ i b'i ka folikanw kɛ n'o kɛra i bɛ dɔnkili duman kungurunin dɔ da parce que mami ma ngɔni a ma la travailler ne ma ngɔni kan mɛn kosɛbɛ voilà ale cameraman bɛ ka signalement di ne ma ko ngɔni ma baara kosɛbɛ ne ko n ko e ye bɔbɔmuso ye i bɛ mun fɔ ngɔni ye i bɛ ngɔni dɔn ngɔni ye bɔbɔ fɛn ye nka a bɛ n'a fɔ a diyara kun fɛ sa i bɛ dɔnkili dɔ da n ye pour que mami ka ngɔni i b'i ka folikan ɲɛ fɔlɔ n'ala sɔnna ma n bɛ maliyɛn cɛ n'a muso n bɛ bɛɛ lajɛlen fo minnu y'an filɛ minnu m'an filɛ ani lamɛn jama ni minnu ma se k'an lamɛn ni ma sɔrɔ n b'a bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya ka i Fatumu Diko yɛrɛ fo ala ne kɛra fɛn artiste kanubaga tɛ bɛɛ ye n desani an bɛ dugawu kɛ ala k'an to ɲɔgɔn ye amina amina ala kana kɛ ɲuman dɔnbali ye amina rabi o diyara n ye hali ni ma caméramanw fo foyi t'a la yɔrɔ fɛn t'o la dɛ surtout an musomanw mais i bɛ cɛ in fo d'accord an bɛ caméraman bɛɛ lajɛlen fo n'ala sɔnna ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ aw fɛ yan nɔ min ma fɛn fɛn natɔ sɔrɔ ala kan'o kɛ ka si tatɔ sɔrɔ ala k'an bɛɛ kelen ma ni y'an siɲɛ fɔlɔ ala kana kɛ siɲɛ laban ye a tɛ k'a laban ye baara la n'o tɛ a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn dɛ i ɲɛ b'a la n'u dimini i kɔrɔ n ko b'i sen de bila i kunkolo la ka sin ka i ɲɛkili turu i ten camancɛ la caméraman fɛ kɛlɛ man ɲi dɛ ko ni jɛmɛ fɔla dimini kɔrɔ ko n'o y'i tulo ci o dan ye o nɔ bɛ fɛngɛ mais caméraman o b'i tunu de k'i effacer o mala ngɔnifɔla don ngɔnifɔla ko kati furufuru ka di an bɛ tila ka na kati furufuru ko in de la koyi n'o tɛ a tɛ se ka bila ten mama an ka taa fɛ nin kɔrɔ de ye ko mami bɛ k'a ka professionnaliya de yira ta ko bɛ yen dɛ n'a dun n bɛ sɔn ka dɔnkili da koyi ne y'a fɔ a ye ko ne bɛ kalan kɛ ni a ma fɛn kɛ a ka ɲi k'i yo Mali ye n wele ne bɛ bori ko lamɛn fɔlikɛla min mana n wele fo ne ka bori ka sɛgɛrɛ Mali kunnafoni y'i wele i nana lamɛn o fana diyara an ye i ye Mali ye n wele kunnafoni so ye n wele la ne diya ye mɔgɔ mana n wele ne kanubaga min mana n wele fo ne ka bori ka sɛgɛrɛ ni ne ko kɛlɛ tɛ banna ani ɲɔgɔn cɛ fadenya kɛlɛ tɛ ban sa ni ne ko kɛlɛ tɛ banna ani ɲɔgɔn cɛ wa ye ko kɛlɛ tɛ banna mami ni ne ko kɛlɛ tɛ banna ani ɲɔgɔn cɛ baraɲɔgɔnya kɛlɛ tɛ banna ni ne ko kɛlɛ tɛ banna
ani ɲɔgɔn cɛ sinaya kiri tɛ bana ni ne ko kɛlɛ tɛ bana ani ɲɔgɔn cɛ ko kuma jugu tɛ bana ne bɛ bori ko lamɛn maliden ye n wele ne bɛ bori ko sɛrɛ folila i ma n wele ne bɛ bori ka lamɛn ne kanu baga mana n wele wasɔrɔ ne bɛ bori ka bɛɛ lamɛn ne kanu baga mi mana wele kamera mani mana wele wangwani fola i mana wele tegini jemi mana wele animatari mi mana ne wele ne be buri ka sere ni ne ko kele te bana ani nyonje fadenya kirite bana ni ne ko kele te bana ani nyonje waye ko kele te bana ni ne ko kele te bana ani nyonje ko kuma jugu te bana ne be buri ko lamme malide mi mana wole ne be buri ka besere Aywa kani baga wanya famnya ngo na dumani teme dagala ni masai ma anga joya joana duna na tola aw ni ne ame nyogon soro dan korba kene bere kono bita kunya ani mama sangare ani mami kulubali aw kambe bye